Ambalmani Yangma, Bikibara Mambo Kalasama, Ode Kotoblike Gazi Frelico Joranga Jamana Kono Kadamne Bila. Awa kibara munu sera ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko maa minnu yɛrɛ ka baara bɛnnen bɛ ayiwa gazi yɛrɛ dilanni ni ayiwa feereli ma ani olu bɛ jɛkuluba dɔ kɔnɔ min bɛ wele ko groupement professionnel des distributeurs de gaz butane du Mali ayiwa olu ka ɲɛmaayaso de kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu ye nin wale in ta walasa ka u ka nisɔngoya yira ayiwa ko dɔ de la minnu kɔni bɛ ka kɛ an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ayiwa ninnu yɛrɛ ka ɲɛfɔli la ni ko min yɛrɛ ye ayiwa direction nationale du commerce de la concurrence olu ye ayiwa wale kɔni dɔ daminɛ min daminɛna kabini ayiwa novembre kalo tɛmɛnen min bɛ tali kɛ k'a fɔ kɔni ko gazi baara fɛn o fɛn bɛ yen ni ayiwa total sɛbɛnnen b'o kan shell walima ni futa sɛbɛnnen b'o kan olu ni u ɲɔgɔnna wɛrɛw ko olu bɛɛ kɔni ka minɛ ni ka taga ni u ye ayiwa an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko wale ninnu kɔni senfɛ min yɛrɛ ye gazi baara ba caman ye olu kɔni minɛna wa tobilikɛ gazi baarakɛlaw ni olu ye a feerekɛlaw ye kɔni u y'a yira k'a fɔ kɔni ko kɛlen bɛ ayiwa degunba ye olu ma k'a d'a kan olu bɛ buteli caman kɔni ayiwa ta ka gazi k'a kɔnɔ ayiwa ko n'i y'a ta k'a lajɛ tuma dɔ la o buteli ninnu tɛ u ta ye nka olu ka gazi de kɔni bɛ a kɔnɔna na ayiwa ni dun y'a ta k'a lajɛ ni a fɔra ko gazi ninnu kɔni bɛɛ ka minɛ ko kɔni bɛ kɛ gɛlɛya caman ye olu ma ko k'a d'a kan olu ni jamana ɲɛmaaw kɔni ma se ka ɲɛ sɔrɔ ayiwa nin ko in na ko de kɔni kama olu ye a bila sen kan kɔni ko olu tɛ gazi kɔni feere k'a daminɛ bi la fo ɲɛ kɔni ka sɔrɔ nin ko in na nka an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye an ka jamana ɲɛmaaw ye n'o ye direction nationale du commerce et de la concurrence ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu ka nin wale in kɔni a bɛ ka kɛ sariya de kɔnɔ wa dabɔkun yɛrɛ ye ko sariya de kɔni ka labato ko k'a d'a kan a man kan mɔgɔ si ka gazi dilan ka tila ka dɛsɛ tuguni k'a fɔ kɔni ko i tɛ baara kɔni ɲini ni o bɛ kɛ ni yɛrɛ tɔgɔla ta ye awa ko n'i y'a ta k'a lajɛ yɛrɛ mɔgɔ minnu ka gazi baaraw kɔni bɛ ka minɛ olu ye ayiwa jɛkulu ye jɛkulu minnu tɛ ka baara kɛ Mali kɔnɔ tuguni ko de kɔni kama sariya kɔni wulilen bɛ olu kɔni kama o tɛmɛnen kɔ bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko Faransi ka kɛlɛbolo min b'an ka jamana kɔnɔ ni a bɛ fɔ o ma ko Barkhane ale ni Mali sarasiw kɔni kɛlen bɛ ka wulikajɔba dɔ kɔni daminɛ ni o ye ayiwa lakana wulikajɔ ye min daminɛna kabini janvier kalo in daminɛ la ayiwa an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko o wale ninnu senfɛ ni olu tun bɛ tali kɛ ka taa ayiwa serment ayiwa kungo kɔnɔna na ni ale ye yɔrɔ ye min bɛ Gawo ni Mopti ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa olu senfɛ min yɛrɛ ye walejugu taba mɔgɔ 20 ye ayiwa olu de minɛna walima dɔw fagara olu kɔni na ayiwa an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko o wale in daminɛna yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la janvier kalo tile 4 ani tile 5 o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen janvier kalo tile 8 ani 9 fɛnɛ ayiwa wulikajɔ wɛrɛ kɛra an ka jamana sarasiw ni ayiwa Faransi kɛlɛbolo fɛnɛ fɛ Mali sarasiw ni Faransi kɛlɛbolo min b'an ka jamana kɔnɔ olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu ka nin wale in kɔni bɛna kɛ ayiwa u bɛna datigiba kɔni kɛ ayiwa walejugu tabaw la ko k'a d'a kan u tun kɛlen don k'u sinsin nin yɔrɔ in kan kosɛbɛ ka se k'u ka walejugu ninnu kɔni kɛ jamana yɔrɔ caman na ayiwa an balimaw ni kunnafoni ninnu tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani cɛ aw ka kulomajɔ la